Mifa production jabarani filɛbagaw an ka foli bɛ se aw bɛɛ ma ni aw ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ dayɛlɛni a y'aw bisimila. An ka bi farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛw la an bɛna an ka bakurubaw di aw ma. Bakuruba fɔlɔ la bi Mali ka ŋanaminɛŋanaw ka kɛnɛ n'o ye senadolanta ye n'a bɛ f'a ma ko Ligue 1 Orange ale tile 7nan jaabiw b'an bolo yan nɔ a bɛn'o sɔrɔ an ka bi kunnafoni na. N'an bɔr'o la an ka musolakaw fɛn min ye Coupe d'Afrique ale ɲɛbila baaraw la Mali ka musolakaw olu ye tagama kɛ k'u kunda fɛn min ye Konakirikaw kan. An ka musolakaw ye Konakiri musow lajɔ ka jifilenin fa k'a d'u ma a bɛn'o jaabi fɛnɛ sɔrɔ an ka bi kunnafoni kɛnɛ kan. Bi kunnafoni ka d'aw tulo kan aw denkɛ n'aw balimakɛ Cheikh Bukadari Magasuba ni kanubagaw bɛ wele ko Momosu aw dangana. I n'a fɔ kunnafoni fɔlɔ la an kun ye a fɔ aw ɲɛna cogo min na Mali ka ŋanaminɛŋanaw ka kɛnɛ an b'a fɔ ale tile 7nan jaabiw la AS Police ale ye sebaya sɔrɔ Black Star ka o bana kelen ni Kanangolo ATS de Koro joliba tagamara ka sebaya sɔrɔ ale ka kelen ani Kanangolo AS Real ni AFE olu dɛsɛra ɲɔgɔn na o bana fu ani fo fɛn min ye AS Bakarijan COB tagamara ka tɛgɛ da ale ɲɛ ka 3 ani 2 US Buguni ale fɛnɛ sebaya sɔrɔ 11 créateur ka kelen ni Kanangolo fɛn min ye Isfas n'o y'an ka sɔrɔsiw ye US Buguba ye ale ci kelen ani Kanangolo ASCO ni USC Kita dɛsɛra ɲɔgɔn na o bana fu ani fu dolantan dɔ bɛ ale bilalen dɔ kɔfɛ fo min ye an ka Stade Malien binkan kan ale bisimila nka comme stade bɛ ka jeu compétition africaine na an b'a fɔ nin wagati na Stade Malien ale ka dolantan bɔlen dɔ a ma i bɛ a jate minɛ classement na jɔyɔrɔ 7 kɔfɛ fɛn min AS Real bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la kuru 10 ani 7 US Buguba bɛ tugu la kuru 13 joliba AC bɛ na jɔyɔrɔ 2nan na kuru 10 ani 2 b'ale bolo dugumamaw la sa i bɛ ATS de Koro sɔrɔ yen nɔ fo ka se US Kita Isfas ani Black Star. Fɛn min ye an b'a fɔ tile 8nan ale jaabiw bɛ yan i bɛ a jate minɛ 11 créateur ni Africa Foot Elite n'o ye AFE olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Isfas n'o y'an ka sɔrɔsiw ye olu bɛ Club Olympique de Bamako bisimila Black Star ale bɛ ATS Koro olu bisimila fɛn min ye Binka FC ni AS Korofina olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ US Buguba ale bɛ AS Saramaya bisimila AS Real de Bamako ale bɛ US Buguni bisimila joliba ale bɛ AS Police bisimila fɛn min ye juma nata n'o kan ka bɛn an b'a fɔ décembre kalo tile 15 ma USC Kita ale bɛ Stade Malien de Bamako o bisimila. An ka bi bakuruba filanan an bɛna o dayɛlɛ o tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn min ye Mali musolakaw an b'a fɔ tare Mali musow n'u y'u cɛsiri diɲɛ fɛn o fɛn na u bɛ kunnawolo de di an ka jamana nin ma Marokukaw fɛ yen nɔ ni o ye CAN féminine 2024 dolantanw o éliminatoire tun bɛ sen na an y'a ye match ale la Bamakɔ yan an ka musolakaw ye sebaya ɲuman sɔrɔ Real kan o bana 7 ani 2 o kɔmaseginw kɛra dɔgɔkun kɔnɔna na fɛn min ye Mali musow n'o y'an ka aigliw ye o tagara sebaya ɲuman sɔrɔ Laginɛ tuguni o bana 3 ani Kanangolo i bɛ a jate minɛ o bɛ kɛ sababu ye Ba Maliba ale bɛ a ka tige sɔrɔ ka taga fɛn min ye an b'a fɔ nin kani nin kɔnɔ kan ni ale tirage au sort yɛrɛ kan ka kɛ a tɛ mɛn tuguni an bɛ dugawu kɛ an ka musolakaw hali bi sanayɛlɛ ala k'o nɔgɔya o ye. O qualification tɛmɛnen kɔ fɛn min ye an ka musolakaw ka dege karamɔgɔ ni ale tɔgɔ ye Mohamed Hussein Saloum ale ye kumakan dɔw sɔrɔ k'a fɔ an ka jɛ an ko kumakan filɛ. Man nana an n'o y'a sɔrɔ an ye retard dɔɔni ta aéroport la ka sababu kɛ avion minɛn jiginni donc ka bɔ yen ka se an dagayɔrɔ la peut-être on a pris juste 1h30 voilà mais néanmoins an ɲuman sera basi tɛ mɔgɔ si la an nana an pɛrɛlen don pour que ka se ka match filanan yan tan bon baara taabolo tile 2 de b'an bolo wulada in na min ye 16h an bɛ taa entraînement kɛ sini o ye veille de match ye donc o bɛ kɛ Thiès donc an bɛ taa pour faire la reconnaissance voilà donc on est prêt an pɛrɛlen don an b'a fɛ ka na baara tɔ lase ni Ala sɔnna ma ka nisɔndiya di maliyɛnw mana taa yɔrɔ o yɔrɔ ko maliyɛnw sigilen bɛ yen n'u bɔra an nali kalama a ka ca Ala fɛ an b'u ye an nɔfɛ donc mais o t'a bali k'an tɛ welewelemada kɛ hali bi pour que ka se ka mobilisation kɛ ka se ka na denmisɛnninw dɛmɛ ka se ka na faso fana dɛmɛ a ka baara la parce que jamana filaw de bɛ ɲɔgɔn na donc bɛɛ b'a ni min ka supporter cayara a ka ca Ala fɛ fana a bɛ i sewa a bɛ i ja don i yɛrɛ la a b'a to fana baara in fana i b'a kɛ sans regret.
n'an bɔra yen an bɛna an ka ɛgliw ka kunnafoni na bi ni an nana an ka ɛgliw ka kunnafoni na an b'a ye nin an ka denmisɛnnin ye denmisɛnnin mun ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye nin wagati na Siyaka Sidibe a bɛ ka ballon tan tɔn na tɔn mun ni o bɛ Émirats Arabes Unis na a ka tɔn tɔgɔ o ye Al-Wahda ye an b'a fɔ ni cɛden nin a sera ka cɛluɲumanba don a ka tɔn fɛ nin dɔgɔkun kɔnɔna na ale yɛrɛ si bɛ san 20 na n'o ye Siyaka Sidibe hali bi an b'an ka dege karamɔgɔw wele an ka dolantana minnu bɛ duguma dolantanw na u k'u hakili to u la o hukumu kelen na Faransikaw fɛ yen nɔ fɛn min Strasbourg olu ka tile 12nan dolantan tun bɛ retard la Brest ni Strasbourg tun bɛ dolantan na an b'a fɔ dolantan banna 1-1 anw ka cɛden n'o ye Kamori Dunbuya ale yɛrɛ de ye a ka Brest ka passe décisif kɛ ka bɛn ni sanga 44nan wagatiw ye hali bi an bɛ to fɛn min ye o kunnafoni kelen ninnu na Europe kɔnɔna na i bɛ a jateminɛ Espagne Getafe ale ye sebaya sɔrɔ Valence ka 1-0 Juventus de Turin ale ye Napoli ci 1-0 Allemagne kaw fɛ yen nɔ fɛn min ye Hoffenheim ale ye sebaya sɔrɔ Bochum ka o baara 3-1 Fransikaw fɛ Montpellier ni Lens dɛsɛra ɲɔgɔn na 0-0 fɛn min ye Turki kaw fɛ yen nɔ Galatasaray ale ye sebaya sɔrɔ Adana Demirspor la o banna 3-1 Portugal kaw fɛ yen sa i b'a ye fɛn min ye Vizela ale cira Braga fɛ o banna 3-1 Benfica ale ni France olu dɛsɛra ɲɔgɔn na o banna fɛn min ye 1-1 Belgique kaw fɛ yen nɔ fɛn min ye Kortrijk ale cira fɛn min ye Westerlo fɛ o banna 2-0 an bɛ taga Arabie Saoudite n'an tagara Arabie Saoudite an b'a fɔ olu ka Professional League dolantan na fɛn min ye Al-Qadid ale ye sebaya sɔrɔ Aba kan o banna 3-1 fɛn min ye Al-Tuwan ale fɛnɛ sebaya sɔrɔ Alfeya kan o banna 4-1 fɛn min ye Alte ale cira Al-Hilal fɛ o banna 2-1 Al-Nasr ale ye sebaya ɲuman sɔrɔ Al-Riyad kan o banna 4-1 o dolantan yɛrɛ la fɛn min ye Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro a ye celu ɲumanba don nin na i bɛ a jateminɛ Cristiano ka ɲinan saison yɛrɛ a ye dolantan 15 kɛ bi 16 a y'o don passe décisif 8 a y'o kɛ o b'a yira nin wagati na fɛn min ye an b'a fɔ Ligue saoudien au meilleur buteur Cristiano Ronaldo ale do ye wa Chris yɛrɛ i b'a jateminɛ ka ɲɛnamaya kɔnɔna na fɛn min ye a ye 800 ani 68 Cristiano Ronaldo a y'o de don wa an b'a fɔ a ka kunun bi an ka togo lajɛ n'an bɔra o kɔnɔ an bɛna fɛn min ye tirage au sort la i bɛ a jateminɛ n'o ye Coupe America ale tirage au sort la groupe A i bɛ Argentine Peru Chili fɛn min ye Canada Trinidad et Tobago olu ka sebaya o bɛ kɛ k'o dafa groupe B la i bɛ Mexique Équateur Venezuela Jamaïque i b'o sɔrɔ yen fɛn min groupe C États-Unis Uruguay Panama Bolivie fo ka taga se groupe D la i bɛ Brésil Colombie Paraguay Costa Rica ale ni Honduras olu ka dolantan na ni mun sera olu fɛnɛ bɛ sɔrɔ yen i b'a jateminɛ nin dolantan nin yɛrɛ n'o ye Copa America ye ale yɛrɛ bɛ daminɛ fɛn min juin kalo tile 20 ka taga bila juillet kalo tile 16 ka bɛn ni san 2024 wagati ye a bɛ kɛ États-Unis kaw fɛ yen nɔ ni Ala ma baasi kɛ n'an bɔra o kɔnɔ an bɛna cɛlugosila ŋana minnu bɛ yen bi diɲɛ kurukara kɔnɔ i bɛ a jateminɛ n'o ye meilleur buteur 2023 ye Erling Haaland City la ale ye celu 50 don o kɔfɛ fɛn min Cristiano Ronaldo ale bɛ Arabie Saoudite celu 49 Harry Kane celu 49 fo ka se Kylian Mbappé ale fɛnɛ celu 49 don nka nin kunnafoni nin bɛ diya Cristiano ka faniw ye kosɛbɛ ka sababuya kɛ a bɛ nin classement kɔnɔ hali n'i ye championnat ta k'u fangaw lajɛ tiɲɛ yɛrɛ la championnat fanga tɛ kelen ye ka jateminɛ fɛn min ye Arabie Saoudite championnat ale ni fɛn min ye Ligue 1 fo ka se an b'a fɔ Bundesliga ani Premier League olu niveau ka jan ɲɔgɔn na kosɛbɛ i b'a jateminɛ nin dɔgɔkun kɔnɔ dolantan minnu bɛ Premier League la fɛn min Crystal Palace ale bɛ Liverpool bisimila Brighton ni Burnley olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Man United ale bɛ Bournemouth bisimila fɛn min Sheffield United ni Brentford bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Wolverhampton ale ni Nottingham Forest bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Aston Villa ale bɛ Arsenal bisimila
fɛn min ye Liga Espagnole la sa Deportivo Alaves ale bɛ Las Palmas bisimila Real Betis ale ni Real Madrid bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Villarreal Real Sociedad olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min ye Mallorca ale ni FC Sevilla olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni ne kɛra aw garisɛgɛ ye bi aw ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw na an bɛ foli di aw bɛɛ ma hali bi a ye aw ka partagew ani aw ka j'aimeux caya walasa hali bi aw ka chaîne mandi n'o ye Mifa Production ye a bɛ se ka sanayɛlɛn sɔrɔ a ka baaraw tagabolo la aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ n'Ala sɔnna ma